Balmao ani sogoma walma aw ni tile walma aw ni su sabula an tɛ yɔrɔ kelen na diɲɛ ka bon ne tɔgɔ Tana ne jamu Gɛndɛba ne ye maliyɛn de ye ni kanadiyɛn fana ye n bɛ Quebec yan Canada ayiwa n na kun bi o ye ka kibaruya dumanw de lase aw ma kibaruya duman dɔn sabula Ala ko de don jumadon décembre kalo tile 19 kane talen to so kɔnɔ yan n ka dilan kan sɔgɔmadaya fɛ 6 heures du matin waatiya la sɔgɔmada heure 6nan yan fɛ la kan dalen to n ka dilan kan n ɲɛsilen bɛ sanfɛ tan n ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la fɛn dɔ sina ka fɔ ne ma ten ko Yesu n ye to k'a lajɛ a bɛ yen k'a daminɛ yan yɔrɔ la fo ka taa bila a kunkolo yan fan in na i komi carte d'identité bɛ cogo min na carte d'identité photo bɛ cogo min a bɛ yen ten a bɛ ka kɛ tan n bɛ k'a lajɛ nɔrɔya sugu dɔ kun b'a la n bɛ k'a lajɛ waati dɔ la a taara a taalen kɔfɛ ne tora ten cogo la n tɛ sunɔgɔ la n kunnɔ tɛ n bɛ cogo sugu dɔ la ten mais n kɔni kun tɛ se ka wuli ka bɔ yɔrɔ n kun tɛ se ka n fari mɔsɔn fo waati dɔ la dɔ ye ne ta n tɔgɔ ma ko Tana ɲɛ sina ka yɛlɛ o cogo la ten n sera ka wuli ka bɔ dilan kan o yɔrɔnin bɛɛ la n y'a faamu k'a fɔ Yesu min tɔgɔ fɔra mɔgɔ caman kun bɛ k'a fɔ k'u bɛ k'a ye jaa tiɲɛ don ne fana y'a ye bi n sina ka kasi daminɛ ten n kasira sababu la a diyara ne ye kojugu n balimaw nin kɛkun de ye k'a fɔ aw ye ko Yesu ko ye tiɲɛ ye Yesu min sara fo ko k'a kunna tile sabanan tiɲɛ don n tɛ nkalon tigɛ aw ye wa n tɛ na nkalon tigɛ aw ye fo ka taa n sa ni Ala sɔnn'a ma ni ka Ala deli o ye don o don n kana nkalon tigɛ mɔgɔ ye n sago ye aw bɛɛ lajɛlen ka Ala ye ka Ala ka sira ɲuman ta sira min bɛ taa n'an ye alijɛnɛ la kɔnɔ an bɛɛ k'o sira kelen in ta parce que sabula Ala ye kelen de ye Ala fila tɛ yen Ala kelen dɔrɔn de bɛ yen Ala kelen de bɛ yen min ye diɲɛ da ka sankolo da ka dugukolo da ka kɔnɔfɛnw bɛɛ da min bɛ nin d'a ma min bɛ ji ni fiɲɛ d'a ma o Ala kelen dɔrɔn don wa Ala in fana a ye ninsɛnninw de bila ka na diɲɛ na k'a to muso min ma deli ka cɛ ye o ka kɔnɔ ta ka den wolo a bɛ fɔ o de ma ko Yesu o Yesu de sara ka kunu a tile sabanan dɔn a kununen kɔfɛ mɔgɔ caman y'a ye depuis san caman mɔgɔw tun b'a kuma la k'u y'a ye hali kɔsɛnɛ fana i b'a mɛn diɲɛ yɔrɔw ɲɛfɛ ko y'a ye yɔrɔ dɔ la misiriw kɔnɔ mɔgɔw y'a ye yɔrɔ dɔ la hindu walima madon budaw u ka alabato yɔrɔw kɔnɔ u y'a ye u bɛɛ sina ka yɛlɛma ten ka kɛ kerecɛn ye a sababu la ayiwa ne Tana ne de ye Yesu ye ni jumadon décembre kalo tile 19 ka n dalen to n ka dilan kan yan so kɔnɔ yan ayiwa ne kun nana o de kuma fɔ ye sisan ayiwa ni yelen kɔfɛ ne ka nin video yelen kɔfɛ ni siga b'i la hali bi ni disɛn ka da la a kɔrɔ man ɲi sababu la sitani filɛ nin a man d'a ye mɔgɔ ka Ala ka sira ta parce que sitani ye Ala jugu de ye an fana jugu dɔn n b'a ɲini fɛ i ka dɔn so kɔnɔ i kelen ni Ala i k'i ɲɛsin Ala ma i ka nin Ala deli kɛ i b'a fɔ Ala diɲɛ daba sankolo daba Ala kelen min bɛ yen Ala min bɛ balo la ayiwa n bɛ ka de deli bi n b'a ɲini fɛ i ka n dɛmɛ n bɛ fɛ ka da i la n bɛ fɛ ka tugu i kɔ n bɛ fɛ ka e de kɛ n ka Ala ye n tɛ fɛ ka Ala wɛrɛ bato e kɔ
nyemma hinanna ko do ke wala sanga se ka dala ku edebe wala sambe se ka tu eko ka ebato ibo delike iba yabe ko do ke sababu la ala kanyi hina bala aban fe kosebe wa aban kono ko don funo aban hakilna ko don funo ala kelen don de be an kono ko do na bora auna ala kelen don de be an kono ko don an dusu ko na ko ni wa aba an don ka teme an yere kan o ala don di fem bi dusu ko mo wadi se ka don ala te al sidan di se ka don donc ni o delike kono jeyala ala yere ba don ko fo ibi ka le nyini atito fila eko o dabo kala je et puis ko fe ibina ikumaya ma so nyemi fo ni tinya dum war tinyete aywa ngoni be ala deli kawi ala kaw deme ay ne nyele chogomna ay ne bo filla chogomna akaw kono nyele ti kaw bo filla kanana ya kasra nyumanka sabula sira ekele ndondi sira flati yesu de ben ibalde batuka tu wale ko ale de bena sisan ka ambeta kan lase aljanna kan lase alama yende ambe balo fokata akemi sa balo min te ban sabula ambe mina san diengono obe ban ko fe mina ko fe o te ban aywa ngoni baw deli akwala je ka ala nyini matika batawe ala ka dubawiye matika dubawiye yesu tokola amina